bela jelenye anga bi jamu kan keren kene kan anye anga layinu tourner ka nyashi Mali muso gafe sɛbɛnnaw de ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gafe sɛbɛn o fana ye baara ye baara min n'a bɛ ladɔnniya ani fɛn caman di faso jamadenw ma sabula gafe minnu bɛ sɛbɛn a bɛ tali kɛ sigidaw ani adamadenw yɛrɛ kɛcogoya jamana kɔnɔna na ani politikow ani fɛn caman a bɛ misaliw ta olu de kan ka sɛbɛnniw kɛ awa gafe kalan a nafa bɛ se ka kɛ mun ye musow jɔyɔrɔ fana gafe sɛbɛn na o bɛ se ka kɛ mun ye yala o ye ko kura de ye gɛlɛya jumɛnw b'u la ani Mali gafe sɛbɛnnaw ka kuluba dɔ bɛ yen nɔ olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ latigɛ ayiwa o fɛɛrɛ kɛnɛ ni a siɲɛ 15nan o kɛnɛ dayɛlɛ tun kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na Bamakɔ an bɛna kuma o fɛnɛ fɛ yaasa ka se ka ladiseliw ni fɛn caman kɛ nin koya ninnu kan an ye wele bila an balimamuso Ayisa Jara ma ale ye gafe sɛbɛnna ye a sigilen bɛ Bamakɔ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Ayiwa n bɛ bɛɛ fo n b'i yɛrɛ fo Kajatu n b'an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a ye n wele a diyara n ye kosɛbɛ ne ye Ayisa Jara ye n ye gafe sɛbɛnna ye n ye gafe 4nan de ye n ye gafe 4 de sɛbɛn an bɛ don min na i ko bi o tɛmɛnen fɛnɛ kɔfɛ n ye balontanna ye n ye coupe du monde des moins de 14 ans ta en 2008 en Norvège. Bon 2019 la n ye n ka maison d'édition dayɛlɛ n'o o ye gafe bɔyɔrɔ ye gafe bɔyɔrɔ minnu bɛ gafe sɛgɛsɛgɛ k'a labɛn ka ɲɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ gafe ye k'a cari diɲɛ kɔnɔna na donc n b'o ɲɛmɔgɔya la n'o ye édition gafe ye kabi 2019. Ayisa i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ye gafe sɛbɛn daminɛ k'i to si jumɛn na? Ne ye gafe sɛbɛn daminɛ si min na ne hakili t'a la kosɛbɛ bari wagati n tun ka dɔgɔ kosɛbɛ mais hakili b'a la n tun bɛ second cycle de la a wagati plutôt premier cycle parce que o wagati ninnu na aw bɛ récitation ni fɛnw kɛ école la donc o fɛn ninnu tun ka di n ye kosɛbɛ et puis so fɛnɛ u tun bɛ ziiriw d'an ye donc ne tun b'a essayer k'o ziiriw sɛbɛn de donc ne y'a sɛbɛnni daminɛ sɛbɛnni kanu nana don ne na dɔɔni fo ka na se wagati dɔw ma wagati dɔw la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko gafe sɛbɛn kanu de b'u la bon ne ye n ta kɛ pour que k'an yɛrɛ furakɛ parce que fɛn tun bɛ n kɔnɔ k'a sɛbɛn fɛn tun bɛ n na pour que n bɛ se ka exprimer cogo min na mɔgɔw ka se ka a lakodɔn n bɛ fɛn minnu fɛnɛ fɔ n bɛ fɛn minnu miiri plutôt n ka jamana kan ani n ka sigida kan n tun bɛ fɛ k'olu fɛnɛ sɛbɛn k'an ka sigida soigner k'an yɛrɛkun fɛnɛ soigner donc ne ye sɛbɛnni daminɛ n hakili b'a la wagati min na n ko n bɛ fɛ ka n ka gafe bɔ o kɔni kɛra o kɛra k'an si to san 15 la donc n wulila ka mɔgɔw ɲini minnu bɛ se k'an dɛmɛ ka gafe in bɔ mais a ma se ka bɔ joona a sera ka bɔ fo n si tun bɛ san 17 la wagati min na donc ni sababu ɲuman dɔw bɛnna n'o ye Ismaël Samba Traoré ale de ye édition La Sahélienne directeur ye ale de ye n dɛmɛ ka n ka gafe fɔlɔ bɔ donc gafe fɔlɔ bɛ ye Les larmes de la tombe o titre y'o ye donc o bɛ kuma injustice kan c'est vrai a fɔlen don tombe mais tombe dɔrɔn tɛ k'a yira ko c'est-à-dire difficulté fɛn fɛn bɛ adamaden sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna na ani difficulté fɛnɛ minnu bɛ jamana kan donc ne y'a essayer k'olu bɛɛ dénoncer cogo dɔw la ani musow fɛnɛ kan donc o kɔfɛ fɛnɛ n ye n ka livre tɔw bɛɛ bɔ fo ka na se n ye prix ta n ka livre 2nan na de la poésie à la prophétie o prix tɔgɔ David Job o taara Dakar. I y'o prix ta wagati min na o y'a sɔrɔ i si bɛ san joli la i kɔni bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. N y'o prix ta 2021 plutôt san 27 de kun don donc o diyara n ye Ayisa awa ka tɛmɛ ni kuma ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ ye muso kelen bolo caman ye i ye gafe sɛbɛnni ninnu kɔfɛ i tilala tuguni ka na cakɛda de sigi min bɛ gafe sɛbɛnnaw dɛmɛ k'u ka gafew dilan k'a bila sugu kan a bɛ se ka san ka lakodɔn cogoya min na donc o y'i kɛ muso
entrepreneur c'est-à-dire que cakɛda b'i bolo ye cakɛda dɔ sigi ka baara kun kelen dɔ kɛ o kɔnɔna na bon n'i ye kɔlɔsi kɛ an b'a ye Mali jamana kɔnɔ gafe sɛbɛnna yɛrɛ man ca kosɛbɛ Mali kɔnɔ o ye fɔlɔ ye mais a kulu kɔnɔ fɛnɛ na muso fɛnɛ man ca a la ka laban in na an ye kɔlɔsi kɛ aw minnu ye gafe sɛbɛnw kɛ n t'a dɔn ka da hakilina dɔw de kan aw kɔni kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ caman kɛ yaasa ka musow fara fara ɲɔgɔn kan ani fɛnɛ ka tila ka baaraw kɛ ka gafe sɛbɛn a kanu bɛ se ka don muso manu na cogoya min na ka b'u ka denmisɛnniya fifinya kɔnɔna na awa gɛlɛya jumɛn Aisha e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna i ka nin baara ninnu tali sira kan e ye o sɔrɔ i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ nin sira ninnu kan ne ye n ka sɛbɛnni daminɛ wagati min na n ye gɛlɛya minnu sɔrɔ bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ an ka duw bɛ cogo min na an ka société bɛ cogo min na ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ mabɔ tɔw la tɔgɔ bɛ da i la a bɛ fɔ k'i tɛ mɔgɔw fɛ kuma caman bɛ se ka f'i ma donc o wagatinin ninnu kun gɛlɛyala n bolo fɔlɔ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn dɔɔnin n parents m'a faamu kosɛbɛ ani ni minnu bɛ ɲɔgɔn kan olu tun b'a fɔ n ka jugu ou bien subaga ye kuma modèle caman caman tun bɛ fɔ i ma quoi donc mais kɔsan fɛ u nana faamu o kɔni ye gɛlɛyaba ye bari hali wagati dɔ la n'i bɛ fɛ ka sɛbɛnni kɛ a bɛ fɔ o bila i kana minɛn ko o bila i kana nin kɛ o bila i kana nin kɛ o ni c'est-à-dire n'i ko i b'i isolé kɔni k'i bɛ sɛbɛnni kɛ k'i mabɔ tɔw la donc tâche ménagère ni fɛn caman bɛ na i perturber kosɛbɛ donc o ye wajibi ye o y'an ka société taaboloya ye mais o ye degun belebele ye ne ye fɛn fɔlɔ min sɔrɔ degun filanan ye min ye a ka dɔgɔn kosɛbɛ mɔgɔ min bɛ se ka da denmisɛnnin fitinin san 15 la ka da i la ko i ye gafe sɛbɛn k'i ka sɛbɛnni yɛlɛma k'a kɛ gafe ye o mɔgɔ min bɛ da i la o tigi ka dɔgɔn yanni ne ka gafe ka bɔ ne ni maa caman ye ɲɔgɔn ye a ko la mais a kilasi ma da ne na donc fo Ala nana ni sababu ɲuman bɛɛ bɛn o ka sɛbɛnni ta k'a kalan ne tun bɛ taa ni n ka sɛbɛnni ye maa o maa fɛ u tun tɛ hali a kalan donc ni min bɛnna laban na o de ye n ka sɛbɛnni ta k'a kalan k'a fɔ i ye nin min sɛbɛn nin ka ɲi kosɛbɛ a yɛrɛ ma se ka da la ko ne welcome to Mali. Welcome to Africa. Welcome to America. Welcome to Europe. Welcome to Asia. Welcome to Mali. Ere bolo kɛra ka da sababuya jumɛn kan c'est parce que i ye denmisɛnnin ye ou bien i ye musomanin de ye a fila de bɛ ɲɔgɔn na wa ou bien a kɛra ka da sababuya jumɛn kan i yɛrɛ hakilina la bon n bɛ se k'a fɔ ale ye maa ɲuman ye bari denmisɛnninw ka ko ka d'a ye kosɛbɛ denmisɛnnin minnu bɛ kalan kɛ ani minnu b'u yɛrɛ débrouiller kosɛbɛ a dara n na a dabali de banna fɔlɔ ne ka n'a fɔ n si hakili bɛ min na ko n k'a fɔ ko n bɛna livre bɔ donc a y'a kɔnɔna ta k'a dayɛlɛ a yɛrɛ ko ne m'a sɛbɛn ne ko ne de y'a sɛbɛn n sigilen yɛrɛ a ye test kɛ n na a ye fɛn dɔ ko n ka fɛn dɔ improviser sisan a ye thème dɔ fɔ n ye ko n ka fɛn dɔ improviser k'a k'a la donc n y'o kɛ a sɔrɔla ka da la ko ne de ye sɛbɛnni kɛ donc o kɔsan fɛ de a ye n dɛmɛ fo ka na gafe in bɔ gafe yɛrɛ bɔlen n somɔgɔ foyi tun t'a kalama n fa tun t'a kalama n ba tun t'a kalama gafe bɔlen dɔrɔn n tagara n'a ye an ka so u si ma da la n fa yɛrɛ ale ye n wele k'an ladon so kɔnɔ k'an ɲininka kosɛbɛ ko est ce que ne yɛrɛ de y'a sɛbɛn est ce que ma taa dɔ ka sɛbɛnni suɲɛ k'a fɔ k'o ye n ta ye donc a dabaliban ye du bɛɛ minɛ fo ORTM yɛrɛ nana wagati ka na reportage ni fɛnw kɛ n kan hakili b'a wagati la an yɛrɛ y'a ye kuma min na an ye kunnafoni sɔrɔ ne yɛrɛ y'i ɲini kun bɛ i interviewer i si tun ka dɔgɔ kosɛbɛ a fɔra k'i tɛ se ka kuma radio la ko fo ka yamaruya ɲini somɔgɔw fɛ ka kuma ni i fa ye ka ɲininkali kɛ o ye ka kuma latɛmɛ kuma tɔ an ka tɛmɛ n'a tɔ ye kuma b'i bolo donc gɛlɛya dɔ fɛnɛ bɛ se ka kɛ min ye o ye musakako ye bari Mali la fond d'aide au livre tɛ yen jamana tɔw la fond d'aide au livre bɛ yen c'est-à-dire par exemple n'i bɛ Sénégal sa ou bien Côte d'Ivoire ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a ka livre bɔ o bɛ taga n'a ye livre bɔlaw fɛ yen éditeur maison d'édition fɛ yen donc maison d'édition de bɛ sina ka fond in solliciter sisan pour que u ka wari sɔrɔ a la u ka sɔrɔ k'i ka gafe bɔ donc o fond de tɛ Mali la yan nɔ i ɲɛ bɛ gafe sɛbɛnnaw na ani minnu bɛ gafew bɔ
olu bɛ a ta u yɛrɛ kunna wariw de la u yɛrɛ poche kɔnɔna na an b'a fɔ cogo min na fond propre la ka se ka livre ninnu bɔ donc o se dun tɛ mɔgɔ min ye i bɛ mɛn ka sɔrɔ i ka livre ma bɔ alors que i ye fɛn mun sɛbɛn fɛn barikama de don a fɛn ka ɲi fɛnɛ donc a ma nɔgɔn kɔni ni i yɛrɛ kungo ye fɛn min ye ni yamaruya tɛ e bolo société kɔnɔ ka se ka kuma i yɛrɛ ka degun kan i ka dusukasi kan ani ka dusumakasa kan ne bolo o ye degun de ye ne ɲɛna o ye degun de ye o y'a degunba dɔ fɛnɛ ye ayiwa ka tɛmɛ ni hakilinaw ye i ko k'i ye coupe du monde musomaninw ka balontan coupe du monde i y'o kupu ta san dɔ la awa i ka o farikolo ɲɛnajɛ baara olu i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o kan wa d'accord o ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ de ka ne don balontan domaine kɔnɔna a sababu bɔra n fa de la ale de tun bɛ obligé ko fo n ka taa sport kɛ a ye n kɔrɔmusow caman obligé mais a ma se ka se u la donc olu bɛɛ y'u yɛrɛ retiré a la ne père de tun b'a fɔ n ye ko muso kan ka ballon ta muso kan ka sport de kɛ n'i ye sport kɛ k'i bɛ kɛ intelligente ye i hakili bɛ dayɛlɛ i bɛ kɛ première de la classe ye et bizarrement a nana ne forcer ka ne don balontan na wagati min na ka dɔɔni kɛ o kɔfɛ dɔrɔn ne kɛra an ka classe première de la classe alors que ne tun bɛ jate fo 30e dɛ 29e dɛ donc o kɛra ne bolo kabako ye kosɛbɛ mais o si m'a to ne kɛra balontan fɛ bari wagati dɔw la n bɛ n dɛndɛn n b'a fɔ n ko n bɛ taa sport kɛyɔrɔ la n bɛ taga n dogo yɔrɔ wo dɔ kɔnɔna na après ne wuladani sera fitiri wagati n bɛ bɔgɔmugu kɛ n sen na ka segin ka na so donc kɔfɛ o ko nana dɔn bari an ka entraîneur a tun b'a fɔ ko k'an suivi kosɛbɛ donc o tun bɛ na fɔ n kɔ so u b'a fɔ ko n tagara ka sɔrɔ n ma taa donc a dɔnna o sababu fɛ donc n nana t'o la fo ka na n former kosɛbɛ ka ɲɛ o centre in kɔnɔna na donc o wagati ninnu fɛ u nana an sélectionner u ye sélection kɛ Bamakɔ équipe musomanin équipe u ɲɔgɔn cɛ club féminin u ɲɔgɔn cɛ donc o de sen fɛ minnu nana sélection kɛ n ka balontan diyar'u ye donc u ye n bila o équipe nationale fɛ an taara Mali représenter en 2008 en Norvège o y'a sɔrɔ an si bɛ san 14 na bari coupe in yɛrɛ kun objectif de y'o ye les moins de 14 ans donc an fɛn fɛn taara a bɛnna ne san 14 yɛrɛ de donc ne tagara a sen fɛ an ye équipe caman gera a sen fɛ Norvège o kɛra ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a dɔn yɛrɛ ko nɛnɛ yɛrɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ a wagatini ma nɔgɔya an bolo kosɛbɛ mais an y'an jija fo ka na kupu ta kupu yɛrɛ talen kɔfɛ an ye meilleur joueur sɔrɔ an ye trophée meilleur joueur sɔrɔ an ye meilleur entraîneur sɔrɔ a sen fɛ ani meilleur buteur donc a kɔfɛ an seginna ka na an faso la mais en réalité faso ma reconnaissance ba k'an ye a sen fɛ donc faso ma reconnaissance k'an ye hali bi an b'o wagati la o wagati fɛnɛ y'a sɔrɔ réseaux sociaux ko tɛ ten téléphone t'anw bolo en ce moment 14 ans kun ye ka téléphone sɔrɔ i tɛgɛ kɔnɔna na o kun ye luxe de ye quoi donc o se kun t'anw ye i parents tɛ o dayɛlɛ yɛrɛ k'o d'i ma voilà parce que en ce moment u b'a fɔ i ye élève ye i ni téléphone ni fɛnw man kan fɔlɔ donc réseaux sociaux ko fɛnɛ kun tɛ ten pour que k'a ko de waleya minnu bɛ se ka Mali jamana dɛmɛ bi k'a ka ɲɛtaga sabati kumaɲɔgɔnya ye o dɔ ye o de kama an b'a fɔ jɛmukan lamɛnlen don ka kuma gɛlɛyaw kan i n'a fɔ baarako gɛlɛya i n'a fɔ yurukuyuruku musow jɔyɔrɔ ko Mali ɲɛtaga la sibiri o sibiri nɛgɛ ɲɛ 17 ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma aw ye VOA Afrique lamɛn fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamakɔ a n'a lamini na VOA Afrique awani an sene an ka jɛmukan kun taku filanan kɔnɔna na halisa baro ni ka hakilila jigi a bɛ Malikura jɛmukan baro kɛrɛnkɛrɛnni kɛnɛ kan bi an ye an balimamuso Ayisa Jara ale ye gafe sɛbɛnna ye ani fɛnɛ chef d'entreprise don sabula a ye gafe sɛbɛn min kɛ a y'i to o hukumu kɔnɔna na a ye cakɛda dɔ bila sen kan min bɛ gafe sɛbɛnnaw dɛmɛ ka u ka gafew bɔ ka bila sugu kan yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogoya min na k'o tɔnɔ bɔ ka tɛmɛ n'an ka baro ye Ayisa an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na fɛn min ye gafe sɛbɛnnaw ka kuluba ye olu kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kɛnɛba dɔ bila sen kan n'u b'a fɔ a ma ko rentrée littéraire du Mali a taku 15nan
u kɛnɛsigi kɛra Bamakɔ awa a kɛra ni hakilina dɔ ye o hakilina ko ka farafina jamanaw sɔgɔ ɲɔgɔn na ani fana u tilala tuguni ka wele bila diɲɛ gafe sɛbɛnna bɛɛ lajɛlen ma olu de nana ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a fɛrɛ kɛnɛ kan u bɛ ka kɛ waati la waati min na Mali jamana bɛ gɛlɛyabaw kɔnɔ i n'a fɔ politiki gɛlɛyaw i n'a fɔ lakanako gɛlɛyaw ani gɛlɛya camanba kɔnɔ awa e yɛrɛ bolo e ye muso gafe sɛbɛnna ye ni fɛrɛ kɛnɛ façon ninnu a nafa bɛ se ka kɛ mun ye aw musow gafe sɛbɛnnaw aw ka gafe sɛbɛnnenw kan o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔna na n'a fɔ ni politiki gɛlɛya ni lakanako gɛlɛya ni Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔna na sisan e dun ye gafe sɛbɛnna de aw dun bɛ gafe sɛbɛn de ka misali de di faso jama ni mɔgɔ caman ma e bɛ se ka mun de fɔ an ye sisan o gɛlɛya ninnu na en tant que femme en tant que muso en tant que fɛnɛ gafe sɛbɛnna en tant que fɛnɛ cakɛda ɲɛmɔgɔya o min b'i bolo quoi kuma b'i bolo. D'accord, ɲininkali diyara n ye faraɲɔgɔnkan mun kɛra ni a clôturé la kunu yɛrɛ samedi n y'a ta ko 15nan de y'an fɛ Mali la yan donc a sen fɛ jamana caman bɛ na Mali la ka bɔ u ka jamanaw kan diɲɛ kɔnɔ ka bɔ 5 continents kɔnɔna na ka na an fɛ Mali la donc o sen fɛ fɛn caman bɛ kɛ ekɔlisow la a bɛ kɛ espace culturel caman caman na donc a thème yɛrɛ ye décloisonner l'Afrique o kɔrɔ ye mun ye n'i y'a jateminɛ an fɛ yan farafinna c'est que i bɛ taa sɔrɔ jamana 54 de bɛ yen ne ma fili o jamana 54 na kan 2000 de b'a kɔnɔna na donc o b'a yira différence caman bɛ yen nɔ mais ne tɛ se k'a fɔ o ma ko ye différence ye n b'a fɔ o ma plutôt la diversité donc o diversité in de bɛ ka kɛ an ma degun ye hali bi parce que a bɛ ka na ni frontière ye an fɛ yan nɔ a kɛra frontière linguistique ye o kɛra frontière physique ye o a mana kɛ a frontière modèle fɛn fɛn ye a bɛ ka kɛ degun ye an ma kosɛbɛ donc i ye ɲininkali fɔlɔ min kɛ n b'o jaabi musow jɔyɔrɔ ye mun ye o la a importance jumɛn bɛ muso sɛbɛnnikɛlaw kan a importance fɔlɔ ye mun ye c'est que muso sɛbɛnnikɛlaw dɔɔnin tɛ kosɛbɛ n'i ye u comparer cɛ sɛbɛnnikɛlaw la Mali la an dɔɔnin tɛ kosɛbɛ donc rentrée littéraire in bɛ kɛ an ma sababu ɲuman ye walasa ni an bɛ fɛn minnu sɛbɛn olu ka se ka lakodɔn cogo min na bari n'i bɛ sɛbɛnni kɛ a kun ye de i bɛ min sɛbɛn o ka se ka kalan o ka se ka ekɔlidenw sɔrɔ ani étudiants sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na donc rentrée littéraire in sen fɛ a b'a to muso minnu bɛ sɛbɛnni kɛ u bɛ participer prix littéraire la salon yɛrɛ je pense que muso 2 bɛɛ ye prix ta rentrée littéraire in na ɲinan fɛnɛ ne yɛrɛ ka maison d'édition ye prix ta a ka livre kelen na o kɛra kunu yɛrɛ prix Masa Makan Jabate donc a b'a to an bɛ baara minnu kɛ olu bɛ lakodɔn kosɛbɛ a tɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ cogo min na donc an bɛ degun minnu kɔnɔ bi ni faraɲɔgɔnkan in a b'a to fɛnɛ n'i ye thème yɛrɛ ta k'a jateminɛ ko décloisonner l'Afrique décloisonner yɛrɛ kɔrɔ ye di ne yɛrɛ bolo fɔlɔ o ye a bɛ komi cloison de bɛ yen nɔ c'est-à-dire fɛn dɔw de bɛ yen nɔ i n'a fɔ kogow de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ alors que a bɛ komi n'i bɛ so dɔ kɔnɔna na sisan o so kelen kɔnɔna na chambre ka ca a kɔnɔ donc kogo de kelen bɛ ka chambre séparer ka bɔ ɲɔgɔn na donc farafinna kelen bɛ i n'a fɔ so kelen de ye mais kogow de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i lajɛ faraɲɔgɔnkan in dabɔlen don min kama an ka se ka kogo ninnu ci ka bɔ an ɲɔgɔn cɛ bari an bɛɛ ye jamana kelenw de ye n'i y'an ka histoire ta k'a lajɛ cogo modèle dɔ la parce que colonisation ni fɛn wɛrɛw de nana ni séparation ka na frontière ni fɛnw don a ɲɔgɔn cɛ donc mun de la sisan anw sɛbɛnnikɛlaw cogo di anw sɛbɛnnikɛlaw anw gafe sɛbɛnnaw na an gafe bɔlaw an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka kogo ninnu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ bari par exemple ne bɛ se ka misaliya ta sur le plan littéraire livre domaine kɔnɔna na livre min yɛrɛ bɛ bɔ Mali la sisan n'i ko ko ka a yɛrɛ sɔrɔ Sénégali a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ donc hali n'i bɛ fɛ ka Sénégalais écrivain dɔ ka livre sɔrɔ f'i ka tɛmɛ Faransi de fɛ i bɛ yen libraire n'o fɛnw wele ou bien i ka tɛmɛ Europe fɛ
pour que i ka se k'o livre sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. Pour nous o tɛ ça ce n'est pas normal. An farafinna ɲɔgɔn cɛ an kan ka se ka ɲɔgɔn ka sɛbɛnniw ɲɔgɔn ka livre sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na k'a sɔrɔ an ma tɛmɛ continent wɛrɛw fɛ. Donc ni fara ɲɔgɔnkan in tun ye ka anw sɛbɛnnikɛlaw k'o kow nɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ ani fɛnɛ cloison kogo ninnu bɛ se ka kɛ sur le plan économique ani sur le plan politique. N'i y'a ye farafinna jate minɛ bi gɛlɛya caman b'an kan. O kɛra gɛlɛya politikiw ye o kɛra guerrew ye o kɛra fɛn wɛrɛw ye o gɛlɛya ninnu caman b'an kan. Donc nin fɛn ninnu b'a to n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ miiri ɲɔgɔn ka degun na. Par exemple sénégalais dɔ bɛ se ka na miiri n'u nana yan nɔ u bɛ miiri Mali degun na. Mali fɛnɛ bɛ miiri Sénégal degun na. Ivoirien dɔ bɛ miiri Maroc degun na. An bɛ miiri ɲɔgɔn ka degun na ka hakilina ɲuman di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan pour que an bɛ se k'a lase ɲɛmaaw ma cogo min na anw sɛbɛnnikɛlaw anw miirila nin degun de la nin de b'an kan. A kɛra mara domaine kɔnɔna na o a kɛra politique domaine kɔnɔna na o a kɛra domaine o domaine n'a y'a sɔrɔ kogo de b'an ni ɲɔgɔn cɛ olu la. Donc an bɛ miiri o kan k'an hakilinata di bari je pense que bɛɛ kan ka se k'i jɔyɔrɔ fi faso jɔ la. Donc faso fɛnɛ dun tɛ se ka jɔ ni mɔgɔw ma miiri ka fara ɲɔgɔn kan k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali ni problème ni fɛnw b'an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi. E bɛ se ka mun fɔ an ye fɛɛrɛ kɛnɛ nin kan a wulila mun de kan bɛnkan jumɛn de sɔrɔla fɛɛrɛ kɛnɛ nin kan ni gafe sɛbɛnnaw farafinna gafe sɛbɛnnaw wulila n'a a ye. Ni fara ɲɔgɔnkan in senfɛ fɛn caman caman kɛra a kɔnɔna na thème caman caman abordela a kɔnɔna na dɔw kɛra institut français la dɔw kɛra espace la gare la dɔw kɛra universitéw ani écoles la. A kun fɔlɔfɔlɔ ye mun ye min bɛ sɛbɛn fan wɛrɛ fɛ min bɛ miiri fan wɛrɛ fɛ min bɛ kɛ gafe ye fan wɛrɛ fɛ n'u nana Mali la yan maliyɛnw ka se k'a dɔn nin de ye karisa ye a bɛ nin dugu masina in na ou bien a bɛ ka nin fɛn masina in de sɛbɛn a ye nin fɛn in sɛbɛn a y'a kɛ tantɔ a y'a bɔ tantɔ. Donc maliyɛnw ka se k'a dɔn diɲɛ bɛ taabolo min kan bi bari n'i bɛ fɛ k'o taabolo dɔn f'i ka livre fɛnɛ kalan. Donc ni maliyɛnw sera k'o dɔn sisan étranger dunan minnu fɛnɛ bɛ na an fɛ yan nɔ olu fɛnɛ k'a dɔn mun de bɛ ka fɔ Mali la yan mun de bɛ ka sɛbɛn Mali la Mali gafe sɛbɛnnaw bɛ ka mun de miiri u bɛ ka mun de sɛbɛn u ka gafew kɔnɔna na. Donc o fɛnɛ fara ɲɔgɔnkan in kun b'o bɛɛ fɛnɛ kan. Donc ani thème minnu fɔra thème général yɛrɛ n y'a fɔ cogo min na o ye mun ye an ye bɛnna fɛn minnu kan an ye fɛn minnu fɔ ɲɔgɔn ye o ye thème yɛrɛ bɛ min fɔ décloisonner l'Afrique k'an ka kogow ci ka bɔ an ɲɔgɔn cɛ kogow bɛ ci cogo di par exemple n'a nana livre domaine kɔnɔna na kan min bɛ fɔ par exemple Maroc arabu kan bɛ fɔ yen nɔ par exemple ou bien an k'a fɔ par exemple pays anglophone na anglais bɛ fɔ yen olu bɛ min sɛbɛn anw maliyɛnw ce n'est pas accessible à nous anw bɛ se ka mun kɛ an b'olu ka sɛbɛnniw ta an b'a bayɛlɛma k'a kɛ français olu fɛnɛ b'anw ka sɛbɛnniw ta olu fɛnɛ b'a bayɛlɛma u ka kanw na a kɛra français a kɛra anglais o a kɛra an ka langue nationale ye o donc an ka se ka ɲɔgɔn ka kanw ta k'a bayɛlɛma bari n'i y'a ye bi anglophonie ko bɛ yen francophonie ko bɛ yen nɔ colonisation ni fɛnw de nana n'a ye. Donc ni an y'a essayer k'o barrières ci ka bɔ an ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka kan kelen fɔ hali ni ne tɛ nin kan mɛn ne nin ka livre sɛbɛnna n ka kan na n bɛ se k'a kalan. Donc an bɛnna o fɛn modèles kan ani minnu bɛ fɛnɛ manifestation littéraire c'est-à-dire minnu fɛnɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan wɛrɛw kɛ u ka jamanaw la livre ko domaine kɔnɔna na olu fɛnɛ ka se ka cogo bɛɛ la min bɛ kɛ c'est-à-dire minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani minnu bɛ gafe bɔ donc minnu bɛ sɛbɛnni kɛ ani minnu bɛ gafe bɔ olu ka se ka yen lasɔrɔ nɔgɔya la ani u bɛ fɛn minnu bɔ u ka se ka yen public fɛnɛ lasɔrɔ nɔgɔya la cogo min na donc kuma caman caman fɔra je pense que ni min bɛ fɛ ka kunnafoniya wɛrɛw sɔrɔ a ko la olu bɛ se ka rentrée littéraire site la internet sanfɛla la. Foca setani nani, tenendo, alabado, sibi
ka baara aw bɛ ka mun de kɛ sisan yaasa ka gafe sɛbɛn kanu don musomaninw na sungurudenninw na ekɔlisow la ani yɔrɔ caman wɛrɛ la pour que muso gafe sɛbɛnna bɛ se ka caya cogoya min na Mali la parce que n'i ye jateminɛ kɛ sisan gafe sɛbɛn nafaba de b'a la o ye fɔlɔ ye bon ɲininkali filanan fana ye min ye tuguni ka fara o kan rapidement bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko gafe kalanko ka gɛlɛn Mali ekɔlidenw bolo ko gɛlɛmanba de ye aw bɛ ka mun de kɛ sisan pour que mɔgɔ denmisɛnninw bɛ se ka bila gafe kalanni na cogoya min na. D'accord, o ɲininkali diyara n ye n bɛ se k'a fɔ fɔlɔ munna anw muso gafe sɛbɛnnaw farala ɲɔgɔn kan an farala ɲɔgɔn kan parce que degun dɔw de bɛ muso gafe sɛbɛnnaw kan par exemple ni muso min furulen don e ma n'i sigi i b'i ka gafe sɛbɛn i bɛ taa sɔrɔ i ni cɛ bɛ bila ɲɔgɔn na ou bien i ni cɛ somɔgɔw bɛ bila ɲɔgɔn na ou bien e bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ aw ka du kunkanko kan n'olu taar'o ye i ka livre kɔnɔna na o ka gɛlɛn kosɛbɛ ou bien espace yɛrɛ de tɛ muso yɛrɛ fɛnɛ bolo denw bɛ yen i kan k'i occuper den na i kan k'i occuper cɛ la i kan ka t'i ka baara yɔrɔ fɛnɛ na n'i bɛ baara la donc espace ye temps de ka dɔgɔ muso sɛbɛnnikɛlaw bolo k'u bɛ se ka gafe sɛbɛn nɔgɔya la cogo min na donc an farala ɲɔgɔn kan ka kulu sigi an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na ni hakilinaw ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni fɛn wɛrɛw ye cogo min na an bɛɛ ka se ka an ka gafew bɔ nɔgɔya la minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka don gafeko la an ka se k'olu sensibiliser ka denmisɛnninw fɛnɛ éducation fɛnɛ promotion kɛ cogo min na donc an bɛ ka baara minnu kɛ d'abord an ye célébration de l'écriture féminine an y'o de bila sen kan an ka jɛkulu kɔnɔna na o ye fara ɲɔgɔnkan de ye min bɛ kɛ san o san o fara ɲɔgɔnkan in sen fɛ an bɛ fɛn caman kɛ an bɛ atelier d'écriture kɛ an bɛ don de livre kɛ an bɛ muso minnu ye sɛbɛnni kɛ an b'u ka promotion kɛ k'u bila yelen na mɔgɔw ka se k'a dɔn u bɛ baara min na ou bien k'u ni ekɔlidenw bila contact la k'u bila ka taa ekɔli la ekɔlidenw ka se ka exemple ta o kan cogo min na i ye ɲininkali min kɛ n bɛ na a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a jaabi munna an bɛ k'o kɛ parce que bi bi in na i bɛ taa sɔrɔ an ka réseaux sociaux bɛ cogo min na mɔgɔw de bɛ yen nɔ bi minnu bɛ u yɛrɛ filmer u bɛ manamanakanw fɔ a bɛ hakɛ to ou bien u bɛ ko kɛ ko minnu man ɲi o ko ninnu n'u y'o kɛ sisan an ka maa dɔw de fɛnɛ b'an fɛ yan Mali la yan nɔ minnu b'olu ta k'a fɔ ko nin tigi ye exemple ye k'a sɔrɔ a ka baara yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ a man ɲi u tɛ livre kalannaw yɛrɛ dɔn parce que olu bilalen tɛ ɲɛfɛ olu yiralen tɛ donc an ka objectif ye mun ye réseau des écrivaines kɔnɔna na an b'a ta an bɛ livre sɛbɛnnaw de ta musow k'u bila ɲɛfɛ k'a yira ekɔlidenw aw ɲɛ bɛ nin karisa la dɛ karisa ye nin de kɛ karisa ye nin de kɛ karisa ye nin de sɛbɛn livre kalan man di denmisɛnninw ye o bɛ dabɔ société yɛrɛ ka fonctionnement de la société bɛ ka min yira u la o de ye n'i b'i yɛrɛ filmer ou bien i bɛ fɛn dɔ kɛ fɛn mun man ɲi n'i y'o kɛ i bɛ barika bɛ don i ka ko la kosɛbɛ ni kɔni ye ne ɲininka o la toujours ne bɛ n ka kuma laban livre ko domaine na k'a fɔ état ye u ka fond d'aide au livre bila sen kan u bɛ degun caman caman bɔ anw kan et puis fɛnɛ livre minnu fɛnɛ bɛ bɔ pour que u ka se ka denmisɛnninw lasɔrɔ nɔgɔya la an b'a ɲini état fɛ u ka se ka commande kɛ denmisɛnninw ka se ka livre sɔrɔ u ka écrivainw ka promotion kɛ an yɛrɛ bɛ k'an seko kɛ koyi mais fɛn bɛɛ tɛ se ka sira sɔrɔ ni dɛmɛ t'i bolo donc n b'a ɲini état fɛ a k'an dɛmɛ kosɛbɛ ani parents d'élèves fɛnɛ fɛ u ka exemple ɲuman yira u denw na u ka livre san u ye u ka conseil ɲuman d'u ma pour que u bɛ se k'u ka ekɔliw n'u ka diɲɛlatigɛ kɛ nɔgɔya la cogo min na. An ka foli bɛ Ayisa Jara ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Malikura jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ de ye bi a kɔnɔna na ayiwa an bɛna na an ye Ayise Jara n'ale ye muso gafe sɛbɛnna ye ani championne don championne kɔrɔ don ani a ye chef d'entreprise fana ye an y'a ta an ka kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni Mali gafe sɛbɛnna kulu ka fɛɛrɛ kɛnɛba min n'a kun kɛnɛ sigira 15nan sigira Bamakɔkaw fɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko rentrée littéraire awa jɛmukan in a labɛnna chaque cɛru fɛ a lasera aw ma ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ a fɔ ɲɛna a k'an bɛn waati wɛrɛ ala ka waati wɛrɛ yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na nin tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan.